bɛɛ ka to kunfinya la o ye kelen a filanan tubabu b'a fɔ min ma ko corruption yurugu ani surafɛn c'est-à-dire mɔgɔ tɛ se ka foyi kɛ ni fɛn ma d'a ma mɔgɔ t'a ka baara kɛ ni fɛn ma d'a ma bon chaque a droit exercer ni fɛn ma d'a ma i n'a fɔ vote mɔgɔ tɛ taa voter ni wari ma d'a ma mɔgɔ tɛ taa voter karisa ni wari ma d'a ma hakili tɛ baara kɛ tuguni i b'o jɛnsɛn yɔrɔ bɛɛ la donc i bɛ école tiɲɛ i bɛ yurugu ni surafɛn ni b'o jɛnsɛn jamana nin na i b'i jɔ i bɛ san 20 kɔnɔ san 20 kɔnɔ ni san 20 tɛmɛna i bɛ wuli tile kelen i b'u minɛ ko k'i ka jɔn parce que o b'a sɔrɔ jamanadenw bɛɛ kɛra kunfin ye wa zone de b'u ka ɲɛmɔgɔya la jamana min kunfin de don zone don de y'a ka ɲɛmɔgɔ o jamana i bɛ se k'a bɛɛ minɛ tile kelen a ma se ka kɛlɛ wuli ma fɔ k'u ka jɔn ye k'u ka hɔrɔnya bugɔ o chinois dɔnbaga a y'a fɔ a ka jamana ɲɛmɔgɔw ma a bɛ san 1000 bɔ ni jateminɛ kɛ Mali la kabini 91 école tiɲɛna bɛɛ b'a dɔn Mali école tɛ Mali la tuguni Mali diplôme jamana si t'a dɔn parce que kalan tɛ yen ayiwa yurugu ni surafɛn mina ani ka fɛn bɛɛ san a yɛrɛ bɛɛ ɲɛna élection in na bɛɛ y'a dɔn sisan ko Mali kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ san hɔrɔnya yɛrɛ tɛ yen parce que mɔgɔ min bɛ kɔngɔ ni minɔgɔ bila e la ka tila ka e san e ka sɔn a ma ka to fanga la ale ɲɛna hɔrɔnya t'i la o y'o de kɛ Mali la o de kama k'u ye maliyɛnw neni u ye maliyɛnw dɔgɔya u ye maliyɛnw ka hɔrɔnya u y'a essayer ka bɔsi u la mais n'Ala sɔnna maliyɛnw ka hɛrɛ bɛ segin u ma u ka hɔrɔnya bɛ segin u ma o de kama ko maliyɛnw ka wuli k'i jɔ a ye wuli k'aw jɔ an tɛna tiɲɛni kɛ yɔrɔ fɛ mɔgɔ minnu bɛna marché ka yɔrɔ kari ne t'o la ne y'a fɔ bɛɛ ɲɛna ne bɛ to sariya kɔ mais n bɛ continuer ka mɔgɔw hakili sigi hakili jigi k'u k'a faamu waati dɔw bɛ na n dalen da la maliyɛnw bɛna faamu k'a fɔ ko an bɛ voter mɔgɔ min ye o ye mɔgɔ min a ka kuma ye hakili minɛ an bɛ voter mɔgɔ min ye n'a bɛ fanga la min ye jamana baara n'an tɛ min fɛ an b'a gɛn ka bɔ fanga la an bɛ voter contre n'an bɛ min fɛ a bɛ sigi ka na fanga la tant que waati ma se an tɛ sigi an tɛ sɛgɛn o de kama ko o élection min kɛra tubabu b'a fɔ je ne me reconnais pas là-dedans ne ma sɔn o résultat ma ne t'u dɔn n t'a fɔ k'an bɛ wuli ka yɔrɔ tiɲɛ de n t'o mɔgɔ ye mais o élection a man convaincu ne t'o résultat dɔn o de kama ko maliyɛnw n'a b'a fɛ ka hɔrɔnya ka segin u ma k'a danbe ka segin u ma an ka jamana ka se ka taa ɲɛ an k'a kɛ pour que an bɛ mɔgɔ min fɛ min hakili ya kuma hakili ya minɛ an k'o sigi fanga la n'a sigira fanga la n'a ma baara kɛ ka ɲɛ an b'a bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ na n'an tor'o la an bɛ to ka mɔgɔ ɲɛnama sɔrɔ min bɛ kɛ président ye min bɛ kɛ maire ye min bɛ kɛ gouverneur ye min bɛ kɛ préfet ye min bɛ kɛ haut conseil de collectivité min bɛ kɛ député ye tant que waati ma se an tɛ sigi an tɛ sɛgɛn fo waati ka se Mali la parce que min bɛ Mali la sisan vote tɛ yen min bɛ Mali la sisan dɔgɔya de bɛ Mali la ka mɔgɔw san k'u hakili suɲɛ k'u bagabaga ni min t'a fɛ u b'u bagabaga ni min t'a fɛ u b'i faga ni min t'a fɛ u bɛ wari d'i ma ni min t'a fɛ u bɛ chiffre yɛlɛma k'a kɛ jagoya fo karisa ka to fanga la o man ɲi jamana ma o tɛna ni barika ye jamana kɔnɔ o de kama n ko tubabu b'a fɔ il faut résister il faut résister il faut résister maliyɛn ka wuli k'i jɔ k'a fɔ ko an ma sɔn a ma bi an tɛ sɔn a ma sini ayiwa kuma laban min bɛ n fɛ élection in tɛmɛnen candidat 18 de farala ɲɔgɔn kan ko min kɛra jamana la bɛɛ y'a ye k'u ma sɔn a ma fo sariya ka segin a nɔ na cour constitutionnelle y'a ka résultat kɛ o y'a sɔrɔ an ko fana k'an bɛ to ɲɔgɔn fɛ cour constitutionnelle y'a ka résultat bɔ caman murutira ko min bɛna gagner k'u bɛ tugu o kɔ hali min kɛra Mali hali o bɛna kɛ tuguni u sɔnna ma i bɛ tugu a kɔ parce que ale de bɛna gagner i bɛ taa fɛn ɲini
ne ko ko tɛ se k'o kɛ parce que fɛn dɔw bɛ yen maliyɛnw ye télé la i ye n ka kuma lamɛn fɛn dɔw bɛ yen n tɛ se k'a kɛ hali ni minɔgɔ b'i la hɔrɔnya la ji suguya dɔ bɛ yen i t'o min hali ni kɔngɔ b'i la dumuni suguya dɔ bɛ yen i t'o ta ne y'o fɛn min fɔ campagne kɔnɔ gouvernement min b'an kunna a ka baara kɛcogo n ko a man ɲi mun na fana n y'a fɔ n ma mɔgɔw nɛni parce que ne ka campagne bɛɛ kɛra bonya kɔnɔ n ko président mɔgɔ t'a mɛn da ko n b'a dɔgɔya ka tɔgɔjugu fɔ mais min bɛ n'a ka baara la n b'o de fɔ aw bɛ se k'a faamu cogo di ka ne to campagne la hali tɛ dugukun fila ka tila ka yɛlɛma ka taa n sigi télé la k'a fɔ a ye vote a ye tuguni a ka ɲi o kɔni tɛ se k'o kɛ o de kama ne m'a fɔ mɔgɔw ye k'u ka vote président ye président min b'an kunna sisan n m'a fɔ mɔgɔw kana ka vote ye n y'a fɔ mɔgɔw ka vote Soumaïla ye mun na parce que Soumaïla tun man ka groupe in na o Soumaïla ka programme b'a bolo an fana ka programme b'an bolo mais Soumaïla ye lahidu dɔ ta ko n'ale kɛra président ye ko sariya in bɛ ka jamana tiɲɛ ko sariya a bɛ parti politique bɛɛ wele ka jamanadenw bɛɛ wele sariya in ka bɔ yen sariya kura ka na sariya min b'a kɛ ni jamanadenw bɛ mɔgɔ min fɛ u bɛ vote a ye n'u tɛ mɔgɔ min fɛ u bɛ vote a contre la comme a bɛ kɛ jamana baw la yuruguyurugu ka bɔ a la a bɛ se ka bɔ a la fana est-ce que aw da ni campagne la t-shirt ni finiw bɔra a la mais mɔgɔ si ma sa o campagne kɛra donc o kɔrɔ ye ko dɔ bɛ yen u bɛ se k'a bali a ye engagement ta ko n'ale sigira o de bɛna kɛ Mali la ne fana kama n'o dɔn ne tɛ se k'a fɔ maliyɛn ye sisan k'u ka vote président ye min lahidu in ta ne bɛ tugu e kɔ n'i kɛra président ye e bɛ sariya décision fɔlɔ-fɔlɔ min ta o ye ka sariya in yɛlɛma a ko k'a sɔnna donc ko n'o don ne bɛ vote a ye fo k'a faamu o de y'a kan ko n bɛ vote Soumaïla ye dɔ ko a Soumaïla i bɛ ka a bɛɛ adama mɔgɔkɔrɔw de n k'u ma k'o ye kɛlɛkɔrɔ de ye sisan min b'a ɲɛna o ye yuruguyurugu ni tiɲɛni min y'an ka jamana sɔrɔ f'an ka ko ɲini an ka solution ɲini o la donc fo mɔgɔw k'a faamu an ka choix ye mun ye n y'a fɔ yɔrɔ dɔw la mɔgɔw tɛ se ka vote mɔgɔ si ye ni président tɛ yen n ye n ka section dɔ olu ko ne ma k'olu ko k'u bɛ vote sens dɔ la k'u bɛ se k'u faga ne fana ko n tɛ diyagoya ka t'o la parce que n t'a fɛ ka taa an ni di fɛn min na a dɔnnen don ka ban parce que bɛɛ b'a dɔn résultat in presque a dɔnnen don ka ban yɔrɔ dɔ la fana ko kɛlɛ yɛrɛ bɛ se ka wuli k'a so kɔnɔ n ko o tuma a y'a dabila mais ne kɔni bɛ min kɛ o ye ne bɛ taa voter Soumaïla donc fo ko faamu fana a kɛra mun min bɛna kɛ kɔfɛ mɔgɔ si t'a dɔn mais bi bi in na ne ka décision de ye nin donc fo maliyɛnw k'a faamu fo maliyɛn ka wuli k'i jɔ fo élection ka kɛ a ɲɛma tant que o ma kɛ ma a ma kɛ a ɲɛma kɛlɛ tɛ baara kɔrɔn fɛ kɛlɛ bɛ na wuli Mali yɔrɔ la an kan kisi Ala kan kisi o la et jamana tɛna baara ka ɲɛ parce que mɔgɔw b'a dɔn u ye baara kɛ u ma baara kɛ u bɛ se ka wari mara dɔrɔn ni élection nana u b'a di mɔgɔw ma u bɛ se ka gɛlɛya sinsin yɔrɔ dɔ la fantanya ka sinsin ni élection nana u bɛ nafolo di mɔgɔw ma u b'o vote ye kun jamana se ka baara nin cogo la donc f'a k'o faamu ni hakilina ye mun ye n tun b'a fɛ k'a fɔ maliyɛnw bɛɛ ka faamu campagne kɔfɛ hakili to bala sali ala ma